Sogomadaina ambe département de l'éducation nationale kono anya wele awanga wele jabi aw nana wele lamne a diaramye abunyana awma parce que ni kuna foli di lawte ate seka don ambe feka kibaria minuti donc nyeminu fotu babukana mena sege akumba bawuka bamanankana yana anga dokuma kono ne ya nyini jama befe nganga tasi blake anga barake nyogon ay baraw damne san laban kalan san labaw baraw damne domina kana bla bila amba damne ulu drona don tanyana école dembula école karamago bola administration barake la bola alaka hinula alaka yafakui minum banana parce que école de na chama ya accident ke do yera maseka examen ke do ya damine o maseka laba ambe ala deli alaka nugaya kui alaka kenaya duma alaka korata herala anga premier ministre noye docteur Shogel ko kana mayay ale fana a fari mandala donc ambe duwawu ke ale fana ye ka nogoya daye ala ka fana korota herala donc no o duwawu nu bolen ko fe bi aw ka weleli kundi barkada folo o barkada o be ke jonwi anga école partenaire anga école actuelle fon fait naka bara de kera ka on deme ñina école yani nga se examen mo école yera folo kalanka se ka ke anyema ambe barkada abela jeli école karamo folo école dew école dew bange baw ani fo kana se école barakala wera manambu foma ko l'administration scolaire namboro la ambe kuna foni difene ñina examen au résultat o kan defo o kwani auto officer doni a gelerani santo yeme ate santo tobo parce que depuis je crois 1975 le directeur est là si je ne m'abuse kabro borala an to min kenyina santo temenuna auto nyoma yala donc abe 100 ans duru ni kobo femi bakitai aywa mo ka fola o de jigina doni a jigina doni muna parce que nina a organiser la chugumna ate seka ke chugoya wera la nuko parce que an ko an be fait école ka ke sebe kalanka ke sebe ni ya laje minum passera bakina mo tan folo minum passera moyen min bu bulu classique kono abe komi hal nu mo soro usurnyano la kosobe do yera temeno ka uyo moyen de soro examen o koro e mui ka foko uni moyen min nana ka bo classique kono parce que korole ambaye demsenu be ube moyen baw duma école soula nu nana examen no te hali moyen yera soro mais ni mo tan folo na yu ka fenta ka laje o ya nga examen yera be u moyen min bu bulu classique kono examena uyo moyen soro uka gerala ube utemenaka uka sunala ube utemenaka o koro e mui ka foko uka kalan uyo nafa de soro anga la nyini yodi ni examen be ke résultat min be boala ka ke den ye kalan min ke ay mi ye classique kono o de diru maw aka ko résultat yi tale nyefe o de be anga jamana nafa o de be anga kalan ko tanye
denmisɛnninw mana bɔ yan ka taa kɔ kan i b'a sɔrɔ u taara ni résultat min ye o y'u ka résultat ye o b'a to u bɛ taa kalan min kɛ école-sobaw la u bɛ se k'a kɛ parce que déjà a niveau b'u la donc halisa minnu ye examen organisé minnu y'a corriger minnu ye résultat kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a baara fɛn o fɛn kɛ an ka barikada bɛ ka taa u bɛɛ ye nin semaine nata ni ala ni kɛra jɛnna n'a ye an bɛna sigikafow kɛ parce que o y'anw ka laada ye éducation na yan ni école bɛ taa an bɛ syndicat wele an bɛ parents d'élèves wele an bɛ écoleden kɔrɔw ka association wele an bɛ écoledenw wele an b'u somɔgɔw wele an bɛna sigi an bɛ kuma k'a ɲini u fɛ u hakilinata ye min ye u k'o fɔ an kan ka taa sira min fɛ fɛnɛ k'o fana fɔ donc o hukumu kɔnɔna na comme examenw tɛmɛna an y'a kɛ ten école ta bɛna kɛ an bɛn'o sigiw fana kɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya pour que école ta ka se ka kɛ k'a ɲɛ n'o fɛnɛ bɔra yen nin tile 2 in na a bɛ yɔrɔ bɛɛ la aw ye kunnafoniw mɛn aw yɛrɛ y'a caman di an ye communiqué kɛ k'a fɔ ko école bɛ taa le 16 septembre n bɛ fɛ o yɔrɔ ka faamu 16 septembre ni effectivement école bɛna dayɛlɛ mais jɔn bɛ kɛ école baarakɛlaw yɛrɛ ni école second cycle do directeur bɛ kɛ ni premier cycle do directeur bɛ kɛ u n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn u bɛɛ bɛ kɛ école la munna école yan'a ka taa fo baara dɔw de ka kɛ bin bɛ écolesow kɔnɔ fo k'olu bɔ classiw datugura fo k'olu dayɛlɛ k'olu furan k'u jɛ a yɔrɔ dɔw yɛrɛ la n'a ma kɛ école minnu na classiw réhabilitera classiw baara kɛr'u la salon a tableau yɛrɛ fo ka a kɛ finman ye pour que ni lakɛrɛ jɛman ye sɛbɛnni k'a kan a nɔ ka ye nin bɛɛ ye baaraw de ye minnu kan ka kɛ yanni école ta cɛ donc minnu bɛna daminɛ 16 septembre n'o ye école encadrement yɛrɛ administration mɔgɔw yɛrɛ olu de bɛna don k'o baaraw daminɛ yanni octobre kalo tile 3 n'o bɛna kɛ école dayɛlɛli yɛrɛ yɛrɛ parce que n'an ko administration k'a dayɛlɛ o ye dayɛlɛli ye o ye tiɲɛ mais don min na denmisɛnninw yɛrɛ bɛ na ka na kalan daminɛ o de bɛna kɛ o date de ye octobre kalo tile 3 n y'a mɛn dɔw ko denmisɛnninw bɛ foro baara la ni dɛsɛ tɛ denmisɛnnin kɔni ni école taara kɔni denmisɛnnin place bɛ école classe de kɔnɔ denmisɛnnin place tɛ foro kɔnɔna na dɛ hali pour que denmisɛnninw de kana n'a bila bin siɲɛ ani yɔrɔ koli la o de la an ko administration scolaire k'a daminɛ an ka maire ani an ka CGS u ka disposition ta an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na an b'u dɛmɛ ten pour que le 3 octobre ni denmisɛnnin ninnu nana tuma min na u k'a sɔrɔ condition bɛɛ remplilen don u bɛ don classe kɔnɔ u bɛ sɛbɛnni kɛ tableau la u ka maître b'u kalan u bɛ sɛbɛnni kɛ u bɛ cahier kɔnɔ u b'u ka livre ta u b'a kalan an ka laɲinini o de y'o ye parce que san tɔw tɛmɛnen na n'a fɔra ko école bɛ taa le 1er octobre i b'a sɔrɔ kalo 2 bɛ k'o kɔfɛ k'a sɔrɔ kalan ma daminɛ an b'a fɛ ka o fɛn ninnu k'olu de ɲɔni ka bɔ yen pour que kalan ka se ka kɛ a ɲɛma ni école taara le 3 malheureusement 1er octobre tɛna bɛn lundi ma le 3 de bɛ bɛn ntɛnɛndon ma o de y'a to an ye le 3 ta n'o ye a daminɛ le 3 salon an y'a daminɛ le 1er novembre ɲinan fɛnɛ an ko salon na sini école taara janvier san kura kalo fɔlɔ école taar'o la salon san min bɛ senna 2021 kɔnɔ novembre donc an ye novembre sɔrɔ kalo 2 an y'o fɛnɛ sɔrɔ k'o fara année scolaire kan ɲinan an ko k'an b'a lajɛ école ka segin
a fɛnkɛ kɔrɔ la ni k'a daminɛ a bɛ daminɛ octobre kalo la ka laban juin kalo la o ye année scolaire dafalen donc pour que k'o bɛɛ préparer o de la an ko école ka dayɛlɛ le 16 entre le 16 et le 3 octobre école ka labɛn classe ka labɛn denmisɛnninw mana na u kana sɔrɔ a bɛɛ prelen don u bɛna dɔrɔn ka don classe kɔnɔ ka cours daminɛ an ka laɲinini y'o ye ala k'a bɛɛ sababa n'a bɔr'o la min don n bɛ segin a kan o ye barikada yɔrɔ ye vraiment aw yɛrɛ min y'an ka kunnafoni lasenaw ye an b'aw fo an b'aw waleɲuman dɔn an b'an ka président fo ale min ye école ko ta k'a kɛ transition ka baara k'a kɛ a priorité dɔ ye k'a kɛ a camancɛ yɛrɛ la caman kɛra dɛ hali jiko ɲina denmisɛnninw bɛna don dɔw yɛrɛ bɛ u bɛna étonné o parce que a ye forage min d'a ma kalo 2 kɔnɔna na 26 o ye Bamakɔ kɔnɔna dɔrɔn de ye a ka forage 200 la o kɛra école de la république de kɔnɔ o bɛɛ ye école ka avantage ye o bɛɛ ye école ka nafa sɔrɔ bɛɛ y'o ye yan nɔ Bamakɔ kɔnɔ forage 26 o de kɛra école sow kɔnɔ ka taa région kɔnɔ école so caman bɛ yen forage kɛra yɔrɔ minnu na parce que denmisɛnninw kun sɛgɛnnen don ji tɛ école so kɔnɔ mais hali bi an bɛ wele kan bila ka taa école maître faso ka kunnawolo a b'aw kan ɲina Mali bɛɛ an ka nation bɛɛ bɛɛ y'aw fo bɛɛ y'aw waleɲuman dɔn parce que kalan o de bɛ jamana la taaɲɛ kalan kɛra an b'a ɲini aw fɛ halisa sigikafo o de ye damu ye ala ka bɛn don aw ni gouvernement cɛ bɛɛ ka dɔ kɛ bɛɛ ka dɔ bila écoleden somɔgɔw pionniers nana foulard diya o don u ye fɛn 3 de fɔ ne ɲɛna foulard a kun min bɛ nkini bolo fɛ ayiwa k'o ye famille kɔnɔna yɛrɛ ye o ye du kɔnɔna yɛrɛ ye lamɔ min bɛ kɛ du kɔnɔna na o y'o ye numan bolo fɛ o ye kalanso ye n'o ye école ye i y'a dɔn ale ye triangle de ye min bɛ camancɛ la n'o ye a 3nan ye o ye société yɛrɛ ye donc fo nin 3 bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ye pour que denw ka se ka mara donc écoleden somɔgɔw aw nɔba bɛ denmisɛnninw ka kalanko la aw nɔba bɛ denmisɛnninw ka éducation na écoledenw olu yɛrɛ fɛnɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko kalan de bɛ mɔgɔ bɔ dɛ n'i ma kalan kɛ i tɛ taa yɔrɔ si parce que jamana tɔw la an ɲɛ b'a la bi minnu hali pour que ka kɛ an b'a fɔ minnu ma n'a fɔra ko mɔgɔw k'a kɛ yan nɔ peut-être a bɛ caman kɔnɔ ko n'i y'o baara ninnu kɛ k'a bɛ dɔ bɔ i sanga la o tɛ tiɲɛ ye o bi jamana dɔ bɛ yen nɔ min mɔgɔ min ye plombier ye i n'a fɔ robinet dilannaw ni fɛnw ou bien mɔgɔ min ye spécialiste du froid ye min bɛ an ka frigo n'an ka climatiseur n'u ka fɛnw dilan olu ka sara ka ca ni ne ta ye a ka ca ni ministre ka sara ye o bɛ jamanaw la jamana minnu y'a fɔ yɛrɛ k'olu développélen don donc an k'a lajɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma éducation nin de ye an ka jamana sini ɲɛsigi o de ye kalan ye an ka denmisɛnninw dɛmɛ an k'u bɛrɛbɛrɛ an k'u dɛmɛ fo surtout que nafoloba de bɛ don kalan na fo ka taa se ko denmisɛnnin sera a yɛrɛ kɔrɔ donc n b'o wele kan bila ka taa écoleden somɔgɔw école maîtres ani écoledenw yɛrɛ ma donc kuma bakuruba minnu tun bɛ bi point de presse kɔnɔ k'a lase an ka to dunkan na n'o ye bamanankan ye o de fana ye nin hakɛto b'a kan sali ala muhamɛd